Mamadi Amara Kɔnɛ ta Kulubali muso cɛ ta balima caman tigi ta dɛ an taara min fɛ fo Maramana u ka jinɛ sɔnda la an taara min fɛ fo Maramana u ka jinɛ sigida la an taara min fɛ fo Maramana u ka jinɛ kalanyɔrɔ la Amara Kɔnɛ Amara Kɔnɛ an bɛ min ka da la Burama Fanɛ den min y'a sɛbɛ kalan k'a dɔn min kɛra a yɛrɛ yɛrɛ ye ba caman bɛ bɔ a la o ti k'a ye i bɛ dɔnnikɛla caman sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan n bɛ laturu dɔn n bɛ kolo dɔn n bɛ buguri dɔn n bɛ jiri dɔn a bɛɛ ye nkalon tiɲɛ tɛ caman ta ti tiɲɛ ye dɛ nka Amara ta ye tiɲɛ ye bɛɛ t'a kalan ka ye i faso la e y'i ta kalan ka y'i faso la sinon an ye caman ye jamana in kɔnɔ yan olu y'u ta kalan ka bɔ ka na kɛ kow la ka s'u faso la ne y'o de fɔ jamana ye ko n'i ye kaburu seginna kaya wulilen ye a hakili dara sabagatɔ muso de kan n'o t'a kaya tɛ wuli gansan Kɔnɛ i ka jinɛw bɛ yen a barika ɲɛ n nalen bana kun bɛ n na i ye jiri dɔ baara k'a di yan ko jeliba ko taa k'i bɛ kɛnɛya sinon kunun ne ye maaw sigilen to yan ne dɛsɛra ne magayara yan ka wuli maaw ɲinɛ ma ka boli ka taa n da n siran kojugu n siran kojugu n ye n dogo maaw la de mais i ko ne ma ko jeliba jiri nin minɛ i k'i ko a la i k'i min i bɛ wuli bi i ka fɔli kɛ ka taama cɛw ɲɛna ne y'o de fɔ ko n'i ye muso bobaraba furu salen ye a cogo de ma bon i n'a fɔ a bobara n'a cogo ka bon i n'a fɔ a bobara a furu tɛ sa. Amara i bɛ yan sinon an ko i ma ko jelikɛ n bɛ 5000 bila Aruna ka bara kɔnɔ sini n bɛ 20,000 d'i ma. Wa a fana b'a kɛ dɛ ba miliyɔn layidu sara ye wa a fana dira a kan ka d'a ma maa man ca dɛ i bɛ caman jɔlen ye o ye maa mugu de ye sinon e ka jinɛ ko ni nkalon kun don ɛri y'a sɔrɔ farali la i ma ye ne ye somɔgɔw deli yan bi su in na n ma maaw deli dɔɔnin na sinon ne ye dɔnnikɛlaw y'i ɲɛna walahi i bɛ suma kamalen caman sigilen a ka buguri sanfɛ ɔ ne de b'i fɔ k'i ja don i yɛrɛ la kɛ k'i fɔ i yɛrɛ ye sinon bilayi ni ne ni ni ne n'a ye ɲɔgɔn bɛn kungo da da la n'a bilenna i bɛ gwa kɛ k'a di ne ma i bɛ kɛ ne muso ne kalann'o la a barika Isufu Jalo ye ka don kɔkɔrɔ a barika Kafinɛ Kamara ye ka don kɔkɔrɔ a barika Saya Sanda ye ka don kɔkɔrɔ a barika Saya Sanda denkɛ ye fana ka don kɔkɔrɔ e ye jinɛtigi ye kunun ni kunasini ani salon kun dalen b'i ka jinɛko la bi n bɛ fɛ k'a sugu dɔn bɛɛ kirikirimasiyɛntɔ de ka ca jinɛtigi man ca kalabanci ka ca jinɛtigi man ca wɛrɛwɛrɛtɔ ka ca jinɛtigi man ca sinon jinɛ kalabanci dɔ tun bɛ jiri bɔ k'i bin ne ni Aruna senkɔrɔ yen jaa jarabilen don Aruna na a y'i bɔ k'i bin don dɔ ne ko Aruna a ye nin cɛ ka don bon kɔnɔ i ka kalanden min tɔgɔ ye Musa a bila a ka yɛlɛ a kan ne wulila k'a bɔra fura ka taa Mamadi i tɛ juru fɔ Amara ye Burama fana b'a kɛrɛfɛ o fana a barika ka n kalan yɔrɔ ka dalu la yɔrɔ de ko k'i k'a di ne ma i y'a di yan fo san 5 i tɛ maa wɛrɛ kalan a la fo san 5 mana dafa Jiri b'a fɛ ba sɔgɔmada joona fɛ kamalenkɔrɔ mana pan ka don gabugu la k'a bɛ tasuma bɔ a bɔtɔ n'i ye kulusi ɲɛfɛla fununen ye i b'a sɔrɔ gakɛla sigicogo man ɲa Amara sigicogo ka ɲi i dakuruɲɛ kelen.